araba ye novembre kalo tile 27 san 2024 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ka sanga ni aw ka wagati cogoya aw bisimila aw ka kunnafoniya o kɛnɛ kan. État-major général des armées ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen kunkolo kan ko ka sanga ni tɛnɛn tɛmɛnen novembre kalo tile 25 san 2024 ko bingani wale tigilamaw ye bingani wale ta ka sandari poste sɛgɛrɛ o sanga finitigilakaw ka wulikajɔ sera ka dangari kɛ bingani wale tigilama caman na ni ka moto 30 kɔ ɲɔgɔnna minɛ. O hukumu kɔnɔna na sa État-major général des armées ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen kungo kɔnɔ kulo kan ko an ka finitigilakaw bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa ka basigi sabati ni yɔrɔ kofɔlen na an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka finitigilakaw fangasi. An ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale y'a ka premier ministre baraw daminɛ bi novembre kalo tile 27 san 2024 o hukumu kɔnɔna na sa a ye welewele da kɛ ka taa ministre bɛɛ lajɛlen ma ko ale u ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ani keleya ani jamana ka ɲɛtaa kɔnɔna na. O tɛ ya ka se ka d'accord. An ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga a ye welewele bila an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale y'a ka premier ministre baraw daminɛ bi araba novembre kalo tile 27 san 2024 o hukumu kɔnɔna na sa a ye welewele lase ministre tɔw bɛɛ lajɛlen ma ko ale n'u ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ale ni keleya ni jamana ka basigi o kɔnɔna na. Taa ko kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Agadez banbagaci wale groupe 2 olu ye u ka marifa da Niger finitigilakaw ɲɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'u ye banbagaci wale min ta k'u sɛgɛrɛ ko o nimisara o la. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.